Nous allons commencer le 21e épisode de Qissatul Tawaddud el-Jariyat. Nous nous mettons sous la protection de Dieu Tout-Puissant contre les Satan de celui qui souffle l'homme à la poitrine, contre les bandits djinns et contre tous les maux de la création. Oh mon Dieu vrai, vivant, tout-puissant, qui voit tout, qui entend tout, qui voit au-delà du visible, qui lit dans les cœurs et les esprits. J'invoque ton grand nom pour me protéger contre les bandits armés qui humilient, tuent en ton nom, qui mentent sur toi. Nous commençons par le nom d'Allah, l'omniprésent et clairvoyant. Que la paix et le salut soient sur notre sauveur prophète Mohammed, le premier et le dernier des prophètes. Nos remerciements et nos salutations secourent vers notre maître, le guide spirituel des croyants, du nom d'Asseïd et Cheikh Sherif Ousmane Haïdara, le fils de Mohamed Madana Haïdara, paix à son âme, et de Seydatou Astan Traoré de Tomani. Ensuite, les chers croyants, vous avez devant vous votre frère ami, votre élève compagnon, du nom de Ali Badra Sangaré, prédicateur et annonciateur de la ligne de Dieu, de la religion musulmane. Je suis un prêcheur musulman. Je suis aussi le grand ennemi des mauvais marabouts ou des faux marabouts qui travaillent également pour faire du mal à leur prochain. Ils sont tous dans ma ligne de mire et je les combattrai jusqu'au bout de toutes mes forces. Je n'ai pas besoin de fouiller ni de fusil, car le seul nom d'Allah, le Tout-Puissant, on peut les libérer dans les bras de Satan ou les mettre en fuite avec le seul nom d'Allah, le Tout-Puissant et le Sage. Après, nous allons commencer cette chronique là où nous avons arrêté. Mbadion anga Tawaddud el-Jariyati ajofen mugani kelena na jara antigi Allahu subhanahu wa ta'ala niye o damine tolay no ye jomsuni ka kisaye min toye Tawaddud el-Jariyati Abdul Hassan ka jomsuni mbadion o kisab la yoro mina inshallah rabbi amina ta o yoro nila komi anyi ledu di aw ma chogomina ngoni ala sonani wati no yarama nin kisay ambi wala wala like awiye aka ak ngara famay dalu chaman bola fargaw bola voyage gelew bola barake minengo gelew bola ona nyonga chama bi alhamdulillah bi ala fo ama fo ben wara nga angon yesanga donen zoro ngambi aw hakli jigi Tawaddud el-Jariyati kunga uladu mbadon yananga bare ndamine dun ami ala taganyini se bebe ala miye famo ka fama ala miye doni masay ala miye
akanen au kishi kabo setane toroma shaytane mimbi jon wasi aduskuna akangishi kabo jine jugu toroma akanen au kisi kabo alaka danfe be toroma amin ya mai anga ala sebe kodo fanga betriye e alaminye be ko bela jelena e alamin klube fembela e alamin bi yelike duskuna ka miri minum bi jona e alamin bo don nyinda makasini to sanmay alaykan taga kabo fama jugu toroma kabo mogo jugu toroma mogo minum bi maluya ani kuma shuli senin dinayma mogo minum bi lagwashi ani ewa lebuko bangeni dinina nu jogo koloye ani uka dame koloye ani uka jie nafa soro sira nyiniye ani uka nyekunya nyiniye mbi ala deli ala kan kisi olu fana toroma ya mai minumi mogo faga ni e Allah subhanahu wa ta'ala toye galonga ala nyanyini fe kan kisi utoroma ya mai minumi galoda ere Allah ta'ala la ka bagaima ki doya ka fenfo ki yofo ka fenge ki kongo ke ka galonde ka kirala no Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya mai an kisi olu toroma anu ka bare jugum la kira sallallahu ta'ala wasallam akwa ka di bela ko ni mogo mi galoda ne Muhammadu la sallallahu ta'ala wasallam ni Muhammadu kalina alala isigi yoro sheyi bi jahannama kono atuli mbadium abba jallo ni yoro na kusabe ni fanyi hakli tigi ni miriba wajli kalo ni kalambaw bekangi jando ala ko olu diga sega sega mfe yananga fo kala rasulullah mbadium nambura isa anyan sinsin ala to barka manye masammi be kudai masammi mina toy kudai masammi ya folondo ba laba masammi mi yelke ni yelke ni yeli alami dani tigiye ani keli masa mbado nambura dum ambi kisini nema nyini o Allahu ta'ala bele bayimbe ako ke dalo la so hermaka noy Muhammadu kalkillah noy Muhammadu min balula nyani kono ani toro kono Muhammadu bin sara nyani ni toro kono na aw no fe jeka lafiya dine nga shidon alaka baro kono na ambi solli o krenga mbadeu ambi solli kira sumgo sanmunga ambi solli aka sahaba nyimonga mogo min tugura kira la ni barima keli mbadeu ambi solli uka namure du bunya masegi barkada wala nyimando ambo nyesi je kara mogo mani sagaina no yanga chorba nyimanye no ye mumini den kuntigiye no ye ala dene abo blasrali baye ka beni onga kle ka beni ni sagaye ka beni ni wati mbadem ngame chorba dema minana senda kira senda nona ngami chorba dema mi alaka dina deme naniye anaka na floye ka beni onga sangay ngame chorba dema minana alaka dina wuli na figu nyana mori jugu nyana fama jugu nyana setigu nyana asemene ko jonna Allahu ta'ala yarala
ngami ale de ma ngami cogoroba de ma min nana farafiya bila valeur la kana karamogo bila valeur la ka almamiw kala ka to ka so ngamo de ma no ye asayidi Cheikh Sharif Ousmane Aidara no ye Mohamed Madani de no ye Aïssata Traoré de kabatamani mbadion ambafo angara mogodo ne kara mogodo e kara mogodo au kara mogodo jie kara mogodo ni sagaina mbadion fo beko do beko fam bamano mbafo ko mogola digani ka kusani koniye ni njogoro bay amu mi feka ladigi ni muyede kuma njogo kote ngaw mi feka ladigi na njogwe o ko fedun ay bara bamano ngeni ndugu kole nga jieka lafiya kama ani jieka kalan kama mbadon amu mi fe kan njogoro bay ladigi ni osray oladu anya kanu amogo be jogo glalla togomina anya kanu kakla kasira mene anya nyere kete ala yo shire en sekula jon daïsé nul n'est parfait dafaliye ala tay anaka kira sallallahu ta'ala wa sallam amogo ba muso la togomina ko islamiya yo nyini an fe anya muso kete amogo ba ndew na chugomina ko islamiya yo nyina me mbadon anyan ndew mla obla chugoina o kodun anganti dawma de ayre puma minun fo naye famu soroka anyere bi segi ko lakale mogowe sabo mogodo be oluba le don nguma ga puma belame o minun gwanda mala ko anya ga puma shido ani minin shido ga puma la an fana bi to ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kelen ni fila k'o yira mɔgɔw la komi ale ye kira ka kuma si dɔn sallallahu alaihi wa sallam a y'o yira anw na anw fana minnu ye dɔ si dɔn a ka kumaw na n badenw ko ala kira ko n badenw ala ko n badenw anw yɛrɛ b'o yira ala ka jɔnw na an seko la o man kan wa o ka kan dɛrɛ an na m'o de dɔ lakale aw ye ayiwa bamananw b'a fɔ mɔgɔ ladege ka fisa ni a juguyali ye anw bɛ nin karamɔgɔ in ladege anw t'a juguya an y'a ladege wa a y'an seere ye fana an ka kalan tɛ se k'an bila nin sigiyɔrɔ in na an ka faamu ani an ka dɔnni tɛ se k'an bila nin sigiyɔrɔ in na ala y'an kanu ni nin sigiyɔrɔ in ye ka fara an ka cɛsiriw kan ka fara an ka maaba nafɛtigiw kan n badenw ala y'an bonya ni nin serdi ye k'an bila sanfɛ ni ala ka jɛn ye o la dun n badenw n'an bɔra ye an ɲɛ b'a la aw ɲɛfɛ aw denkɛ aw balimakɛ ani aw ka kalanden n'o ye ali badara sangare wajulikɛla don nin sira in kan n'o ye silamɛya sira ye ala ka diinɛ ɲɛfɔbaa don ala ka jɔnw ye yani waatiw dafali cɛ n'o ye siw ye olu bi ala de bolo waati min mana ala jɛ a b'a jɔ ye o yan'a ka jɔ tile fila min mana nɔgɔya an ma n badenw an bɛ fɛ k'o de kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ala ka jɔnw ye an ye minnu dɔn wa an bɛ to ka fara i ye sɔn ka kisaw d'i ma kisa minnu bi hakiliw dayɛlɛ ka miiriw jira i la ani ka faamu nɔgɔya i ma n badenw n'an bɔra ye a k'a dɔn n y'o fɔ a ye siɲɛ caman ne ti dɔwɛrɛ ye wajulikɛla kɔ ala ka diinɛ sira kan n ka hami ani n ka gami o de ye bɛɛ ka don nin diinɛ in na k'a sɔrɔ kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la dɔgɔlima t'a la wa nɛni yɛrɛ t'a la ɲɛfɔli sabu n y'a ɲɛ dɔn nka k'a dɔn nin fana kɛ nin jugu ye jɔnni ye mori jugu ye nin jugu ye karamɔgɔ jugu ye ne jugu ye u tɛnfɛ
wantu fe halinta duwere moy jugu maniye sabu nga dalluye umani alay nga dalluye umani alakire sallallahu alaihi wasallam nga dalluye umani mogoye nga mogo be stronye nga ntu fe nte mur jugu fe nte duma jugu fe ama bane duma jugu ni mur jugu minu mi bara jugu ga mogo la ngamulu demo mbu kele fonze da olu bebe nga kugo bolo ka ku kele ku jahadi ni se ku tere duda ni se koye ni neye alaka dine sraka mfaga bela jelela ka sorom mogote marfala ka ciula sabu mogode do mogote busana ku bugo sabu mogode do ntu nenire sabu ambade onde do am fawde do an korode do an dogode do an dewde do abeyode ngam dalu jowde la ni alaka qur'ana ayawiye mi dalu jowla ni alaka rega kuma wiye ku mine ka ba shaytan bulo ni nga kodo ni nga famuye ku bula alaka chiesraka kasro mangandala mbadem namura ya kisay anya bla yoro misa amina tay no ye anga jofin mugani kilenaye kaseti mugani kilena ega famuna walma anga sigi shem mugani kilena tawaddudu aljariyati jomsoni ka kisaw mbadon amo konnana ko barachi alaka jonyi aketugula nya fiye tugomina kana presema tani doni ni wati min no yaramma mbadon mbiddo wala iye tawaddudu aljariyati ka kisawla mbadon tumamina comme nya fiye tugomina wala da tumenuna tawaddudu aljariyati aye akay ni ngalu ke don bawla mbadon don baw desra ka ka ni ngalu jabi bon ayera yu wala le dala hakli tigoni famu ba be famu soroka o harna rashidi no ye o kle masake o saga masake o kle khalifa islamia nyama kuno harna rashidi bi keneka jamana don ba bebe keneka journaliste be keneka lamani kelo be keneka mbugo tigini jomsoni bali ku bali sanwolo vla bonyongo obinale dalu jo alaka jona a wala le mbadon don ba mi be jamakulu chala no e qur'ane do ma bay ni bedam wala ko be qur'ane don aba koro don aba ayo jigi njogo don abu jigi kundo no e fagibu e don ba bay mbadon fagibu e ni ngalu tukutuku tawaddudu aljariyati jomsonina fagibu kan ni ngali tani shekina tumamina ni tawaddudu aljariyati ulu jabi saw o keraminge mbadon amina se fagibu kan ni ngali tan konondo nana ay minge tawaddudu aljariyati jomsoni sigilendo yawa sanu shejika arna rashidi ya bunye sabu donba de kanga bunye ni sanu kalaka sheji amma ke no e abdul hasani mbade o fana jolindo akrefe o sigilendo akrefe comme aba do chogomana jomsoni ne wala lendo pmaka ane fonne do fasilia bala na bi pma ne kodon abi pma ne famuye wa akokwa ye fe mun don kay doni mun chachoye sigatala o doni bala mbadon amna se fagibo ka ni ngalla le 19e question posée de fagib sur tawaddudu aljariyati ako fagibo ka ni ngale tan kono dona aywa tawaddudu aljariyati la aya klo majofe en ce fait Fagib dit à tawaddudu aljariyati une très bonne réponse. Nous avons enseigné de cette manière. Ce n'est pas fini. Mbado fagibu niso jara ako tawaddudu ma wallahi ikadon tawaddudu jariyati
ñiningali tani shekina min jaabi sisan ko jaabi ñana wa cendo sigatala an yaro ya kala adi sawla nin cogoyna wanya kala kuranena nin cogoyna badon nga ikado ko tawadudu ko ñiningali ma ban folo de ako qu'est-ce que c'est que le monde ako min ñiningaw tawadudu ko jaga yere muyede jaga yere muye islamia la fait min toy jaga o est mauvais jouer. Quelles sont les preuves pour acquitter le monde? Ako jaga boli sharia muyede jaga bo yere farida we muye mbado ni ñiningal we min ngulu xegele ko sobe anga mi sella wana chama ni ñininga mbado tisaka dadu ala jangu ka wala yere fonu we galo on fufo iye mbado ako pourquoi les musulmans ont choisi d'acquitter le monde comme munaslamo yiye akanu ka wajibi yere fe ka jaga bo ke fen wajibi yamay munaslamo yo kede munaslamo ye jaga bo ku ka bara kela yede munaslamo ye jaga bo ku tabolo doye mi fe ko nya fonyanode mbadon akotu à quel moment les choses doivent être acquittées ko jaga yere kanga bo wati krengere ne jumen na de jaga kanga bo wati jumen niye fagibo danba bay niya ka ñiningali ewa tali konondo nay mais ay question de du ñogona sabu akelengele cham question nunu chama ba kono ko niya taga fla ko jaga yere muyede oye adam la question go jaga bi boss lamo fe munade oye doy ko jaga yere duna islamia kono chugodi olma aywa boara islamia fe muna ani jaga yere kanga bo wati krengere ne jumen nande mbadum niye fagibo don ba bayinga ñiningali tani kono do naye amina se tawadudu ka o jabila les 19e réponse de tawadudu el jariyat. Lorsque tawadudu jariyat a entendu les questions du grand connaisseur du nom de Fagib, elle répond mbadum ako tawadudu jariyat ka jabi kot mamina tawadudu e Fagibu kan ni ñiningali me mbadum kay jabi di no ye don baye jomsoni mbogo tigini wallahi ma tiso ga denin chini islamia bakle butigila wakle anwe mali afriki wakle mo tison ka chi no ye butigila sidaw wakle sabu waru sango kana nyaga ma bolo wal do kana naga sirala ka war mine ala ngo o jomsoni mbogo tigini wode binale donu de wala ka donu barachi sabu nyaadon we kubay sedna lo defo ko doni na galo dari la bi shiti nako sedna lo ko chobodi ako ikado cheti waso chewnyena ka le fa cheti waso chewnye ko ale ba cheti waso chewnye ko ale koro ni chebi puma chewnyena fo chebi adisu goshi na yere abi fuma ko chebakro mbadon tawaddud li jariyati yi musubakro koy wakadu chebakro we dalue muye fledoni kangunka femenu mana bola ikluma jo mbadon tawaddud li jariyati dit le monde est une chose de Dieu. Dieu a obligé sur ses créatures, les créatures qui ont d'accord à l'unicité de Dieu et le prophétisme du Mohammed, paix et salut soit sur lui. Les créatures qui ont quoi au dernier jour, les jours de la résurrection, les jours de la rétribution, ils se sont offrus à Dieu. Ils ont appelé les croyants. Les croyants.
Ce sont ces créatures que Dieu les a obligées. Mbadon tawadudu li jariyati ako jaga e fen wajibi yalenye ala fe aka jonga e kuma va moi jaga e fen doye mi wajibi yalendo Allah subhanahu wa ta'ala fe aka jonga no ye aka dawo adama dew jinaw jaga wajibi yara uludika adama den jumon jine jumon les créatures qui sont d'accord à l'unicité de Dieu et le prophétisme de Mohammed paix et salut soit sur lui ko adama den minu narala ko ala ye keleye flanantala dara ala kelebantiya la kada kira Muhammadu ka kire la sallallahu ta'ala wa sallam ko jaga kara wajibi ye uluka jominu nara saga kununa jaga wajibi yara uluka ko jominu nara lahara jodula fese fese siratuko ko jaga wajibi yara uluka ko jominu yere di Allah subhanahu wa ta'ala ma jaga ye wajibi ye uludeka mbadin kolu de welila el muslim kolu wela ko islamo ala dana baw olu de ala joni mbadin ko olu jonu jaga kera farida ye ala fe olu deka mbadin niye tawadudu el jariyati kajabi doy mbadin tawadudu jariyati di encore à fagib ako amakla ako fagibu matuno et tawadudu e chaque que l'acte de l'homme est obligé au moment de ako tawadudu ko fagibu ma worola ko fagib ikado fana jaga yere wajibi yali anka ani jaga wajibi ya mafeun ko de c'est-à-dire jaga wajibi yali jonka o sharti uye muye ano ikado sanuna si la boule d'or est arrivée à 100 boules d'or koni sanu sela mutukale kemema sanu manase mutukale kemema c'est obligé d'acquitter un boule ako mutukale kemema na dafa sanuna jaga boli wajibi o jaga mutukale kelin sanu mutukale keme o jakaye mutukale kelin o kore ebi bi konondo itay mutukale kelin o ye jakaye sanu nasirala si ça passe une année sans lui garder forcément akonga ka soro sanu mutukale keme iya mara ama mara jagwe amara kama amara la de mago majo ala duni boluma mbade ko jaga de wajibe sisan o sanina wa jaga e kelin mbade nga ni mami sanu mutukale keme maradu jaka wela masalan ibi doga juru sara ko jaga ti wajibi ka walma ibina tawadi ibina fendo gla la femi misalla ibina bolma fenyini ala iya mara fasiru ma walma ya mara awabila ta hijila jaga tibo lula ni mamiye na fulma fe mara jagwe mara lila mbadem jaga tibo ula jagwe mara lila jaga tibo ula men ya mara de nyara de mago majjo ala dunina ni sagaina foye san dafa molo marala mbadon sanu mana mutukale keme soro mutukale kelenyo jagay na yo soro san kono marala ibulu mutukale keme fladun mutukale flawo jagay mbadon tawadudu elijariyati yof ako chori ti divi le symbole en 10 ako ibi sanu mutukale keme iba klatin
dans ces 10 boules, ako mutukale temps, tu mets 9 dans ta poche. Ko temps au temps, iba, c'est-à-dire, konondo, ibo blay poche kono idufa kono yi halalay. Et le reste qui est 1, quel mima kono ba dafa tanam, tu divises cela en 4 parties. Au début, clairement, nani, tu prends aussi les 3 parties, et puis au clairement sabata, et le mettre dans ta poche. Ibo blay dufa kono yi halalay. Les restes qui est 1, à toi et quel ça, c'est pour Allah le Tout-Puissant et le Sage. Oui, Allah taille, a vu fou de ma jaga. Et n'y aurait pas moi. Ça non. Nous te calé quand même. Iba cla yoroma temps. Autant, konondo itaille. À toi et clean. Autant, konondo itaille. Bon. O konondo yi o yi halala ibo blay poche kono o me ikado o kele nunu mi faranyo nga kunko klanani sabai tay kele mola o kele yere de ala tay abi fodi ma jaga fe klaka doni miye o de jaga doni ali brende mbadem ko de jaga boli sharti oye akanga bo sanla togomina oye akale ko nyafo no tawadudu dit encore no e jariati jomsoni ako l'argent blanc ko warje si l'argent blanc arrive à 200 c'est-à-dire ni wari sera on 200 ni wari sera keme flamand 1000 francs quoi ni wari sera keme flamand wari yere am wari min don no sera keme flamand marala ambulo l'argent ni wari sera keme flamand marala ambulo tawadudu el jariatuko c'est obligé à acquitter un argent blanc an yore warje fro warje ni warje sera keme flamand ko jagoyala ibi warje kelen saraka ibi warje kelenge jagaye jaka goyala si ça passe une année sans lui garder forcément ni warje sera aywa keme flamand ibi jaka di ola we jaka goye na marala ka sange ti divi le sambul ibi warje mutkale keme flain ibo clatin en 10 parties iba classe remata ti mettre les 9 parties dans ta poche ibi aklaro konondoi no ye aklare tain konondo ibo blikun le 1 à toi et kelemi ti divise en 4 parties ibo claro manani kun ti ajoute les 3 parties en 9 parties ibi aklaro manani classe sabay ibo sabata ko fara konondo ka ko blikun to kelen e pour Dieu oui ala tay o de jagay o warje jaga bot weewu tawadudu el jariati koti voilà mamna seyoro na sawde wari yare jagay no e ami mi wele l'argent en billet mbadon tawadudu jariati dit aussi l'argent en billet et en monnaie mbadon ko war billet ani war msen no e ami war min dom si les billets et la monnaie arrivent à 200 boules d'or, à 20 boules d'or. Picado ni waris jati sera sanu gramu muga hakeyama. Sanu gramu muga hakeyama. Tu fais la division des 100 boules d'or à votre argent. Ibika wari jati mine aka jamana ka sanu mutkale muga le sanu gramu muga aywa o sanu gramu muga obi be hakemi ma o wari bi be hakemi ma ni ka wari o soro marala ikun jaga bole kara wajibi ife ndaro na ikme bam mogo minga wari sera ibi ika wari sera jaga boy yere ka jatila on mo wari doli ndoro li fe fo san yala mana ka tibolo marala iba jatemina o yoro be
aw ka jamana kɔnɔna na aka kabila kɔnɔ sanu garamu 20 ye joli ye de sanu garamu 20 n'o hakɛ dɔnna kuma kɔrɔ ye ko n'i ka wari sera o ma dɔrɔn jaga bɔli kɛra wajibi y'i kan masalan misali don sanu garamu 20 n'o kɛra 4000 a ka jamana kan i ka wari mana 4000 sɔrɔ ka san yɛlɛma i kun 4000 i ma maga la 4000 misali la o 4000 i ma mara diyagoya mara la juru sara tɛ i ma mara k'i bɛna fɛn dɔ de k'a la diyagoya la f'i bɛ kɔngɔ kɛ don dɔw a kɛrɛfɛ o tɛ fɔ wari yɛrɛ bɛ mun ni yɛlɛma yɛlɛma saa bɛɛ mago ma jɔ a la 4000 jaga bi b'o la wari cogoya y'o ye i k'a faamu a cogo kelen la min a d'i ma kunfin ka ye la i k'a faamu teliya la mɔgɔ min mana dɔrɔmɛ 200 sɔrɔ anw fɛ sefa wari 200 n'i y'o sɔrɔ k'o mara san bɛɛ lajɛlen la i mago ma jɔ a la fiyewu n badenw i k'a dɔn i b'o jaga bɔ dɔrɔmɛ 5 dɔrɔmɛ 200 jaga ye dɔrɔmɛ 5 de ye 200 jaga dɔrɔmɛ 5 n badenw komi n y'a di ma di cogo min na nin y'a dilen ye kunfin ka ye la teliya la wari minnu b'i kun ni a ye 200 sɔrɔ san bɛɛ i tɛmɛn'a kan gɛlɛya ayiwa nɔgɔya bolo ma gɛlɛya min tɛmɛ a kan i ma mara diyagoya la gongoni kɔnɔ tara i ka fɛn dɔ de sa walima i ka so yɔrɔ dɔ pɛrɛnnen don min'o de jɔ walima min an ka terrain jɔ i y'a diyagoya mara don dɔ i bɛ tile kɔgɔ na maɲumako la f'i ka bɔ loyer de la walima i y'a mara fo n ka nin fɛn in masina in de sa n badenw o ko tɛ i tɛmɛn'a kan gɛlɛya min tɛmɛ dɛ nɔgɔya yɛrɛ de y'i tɛmɛ a kan 200 o jaga ye dɔrɔmɛ 5 ye kunfin ka ye la l'argent en billet et en monnaie si le billet ou la monnaie arrive plus de 20 boules d'or tu fais la division des 20 boules d'or à votre argent cette partie c'est un peu compliqué tu prends la valeur d'1 gramme d'or dans votre pays, tu corresponds à combien tu multiplies par le nombre dans 20 boules. Si ça passe une année sans lui garder fortement, chers croyants, nous allons prendre en Afrique, le Mali précisément, en particulier, pour acquitter le nombre d'or. En ce moment, 20 boules d'or à la Mecque correspond à 80 grammes. 80 grammes. Sanu mutukale mukan, oye garamu bishe kini duruwe ni saga ina makan jamana konnana. Makan jamana konnana. Mais on fait à dun. Beba jati minɛ sa sanu mutukale n'o ye sanu garamu 1 ye joli n'i y'o garamu 1 dɔn ayiwa garamu 1 sigiyɔrɔma 20 i b'o jati minɛ n'o jati dɔnna o tuma mutukale 20 o jati bi dɔn nin yɔrɔ kitabutigi ko nin yɔrɔ in na ko nin yɔrɔ in yɛrɛ compliqué don kosɛbɛ ko nin yɔrɔ in walawalali ka gɛlɛn dɔɔni sabu jamana bɛɛ n'a cogoya don o nin kisa in na mais n ye kumana an ta de kan n'o ye 200 ye kunfin ka jaga bɔ cogoya pour i k'a faamu. Mais n'i y'a ta k'a lajɛ ko si l'argent atteint à 80 billets 85 billets ou monnaie si les 85 peuvent acheter 20 boules d'or donc cela veut que ton argent a atteint d'acquitter le monde. A ko i k'a dɔn garamu 85 sanu garamu 85 ni maa min ka wari sera o hakɛ la ko jaga boli kɛra wajibi i kan n'a bɛ se ka sanu mutukale 20 sɔrɔ o tuma ko jaga boli kɛra wajibi i kan wari la n'o kɛra o ka jate la ko de nos jours nin waati in na 1 gramme d'or est égal à 400 000 francs 400 000 francs non 40 000 francs c'est là c'est compliqué. A ko nin saga in na ko sanu garamu 1
ewa ni jamana en gonna na ko ye 4000 francs ko ye wa sheki 40000 ko ye wa sheki donc ikado yoro ina ibo de multiplier 4000 francs donc 40000 francs multiplié par 85 est égal à 340 000 francs. C'est francs. Oh, ni mami mi faga wari jaga bo na fo kitabutigi a di chuko minala iga sanu mutkale mana se mugan hakela pour que ka jaga jatimine ibe sanu mutkale kelen jatimine no sanu yere garamu kelen bi be julma ibo sigoroma mugange opmo wari mi ko sisa iba jatimine iga wari aka jamana sanu mana ke hakemina wari bi jati no hakebe pour que jaga ka soro tabuti ka fola outma ko ni ika sanu garam kele mana do ibo sigoroma mutkale muka jatimine o mana be wala hake ma ko de be ka jaga ma tabuti ye min sebe anami ka ngamila kale sisa nga on yere ka jati fitini na kunvi bi min do ani kunvi bi mi famu nyo de dima jona keme fla jaga e drome duruwe na e saate me ku na e saate me ku marala kasro amamara jaka gwe marate iya mara e wa sebenye oyerela mbadon ko de jaga keme fla mana maraba jatuno chukula keme fla e wa ni iga wore wa kelen soro we keme o drome duru sigoroma duruwe wa kele jaga e mugan duruwe ko choko kele kata donc wa tan o boy ke mugan duru sigoroma ay wa tange mugan duru sigoroma ta o mana be mima o ika wa tan jaga e abito o choko kele la kata o yanga jati envers mali kono ya ni sagaina et au ko fait dum tawadu du jariati dit aussi les petites bêtes. Si les bêtes arrivent à 40, plus de 40, c'est obligé à acquitter dans 40 bêtes, une bête féminine est ton nomon. Afrika do bagamiseni no ye anga bagamiseni ye ko lu jaga ni bagamiseni min sera binanima ko kelen jagay jagwela musuman kelen ibo de ke jagay bagamiseni mana binani soro musuman kelen ko e jagay yo fi jaga kisaw kono ka dun kosobe jaga kisaw nyagamene do kosobe l'islamia fen chamay ale ko fe min ga gele islamia kono fe be o de ye tcheklali tchekla ka gele islamia kisabe tchetse ga nyefo fo tiere katu o jaga fana ka gele nga ti tiembo gele ala nga jaga fana kisa nyagamine no kosobe islamia yoro chama nyefo kadi islamia yoro chama mbara kanogo ni jaga e ewa ani tien iti karamo ka wajuli mimbulla ka tien klato nyefo ito ye kasheti shila karamo shi ngala na to ke nyeko don to ke tien de bitu ami sura ka kuma mais tien yoro ni do de bisaka nyefo karamo do fa atemando mais tien re ay fo tien ka to no ta tseka kla mbade o islamia kiti dowe akoni bagamisani sera binani ma kele jagay o kore sagaw baw olu famo fe mana binani soro ibi musuman gelenge jagay ti saga jiringa yede ibi saga musu de ke jagay ala ka sharia la mbadum tawadu bi jari atu ko tukune ko serial ko aywa sumango jagala les 8 endroits pour acquitter le monde ako suma fana jaga bole jaga be sumuna nika ega famuna pour ga no ibolo nyoboro tan ni nyoboro tan doro konondo oye itaye bo bli poche kono o comme nya clé ko mina avec clé ko clé là les 8 endroits pour acquitter le monde. Dieu a montré les 8 endroits dans le Saint-Courant surat Tauba verset 60 tawadu jariyatu ko ako jarata yoro shekinye ko qur'ane de côté ko alemo fode ko qur'ane de côté ko tayoro sheki bi soro qur'ane kono suratu tauba aya bi worola jomsoni bigal melakal
la ko Dieu dit, ô prophète Mohammed, l'acquitté de l'aumône par à l'endroit des. Ako la ko Qur'an ko ya nga nabi nyima ni Muhammadu sallallahu ta'ala wa sallam ko jaga tayoro ye dama ye ko Muhammadu ka klo dayele aku lame ni Qur'an manga ye suratu tauba jomsoni ba Allah kale anyi tukumina a folo les pauvres co-fendants, c'est une personne qui n'a rien comme bien ou fortune. A ko fendant, jaga bi di fendant. Mais ko fendant ere joni fendant e mogo de foite mogo min bolo dumuni na wala nafulo la. Si s'il a 10 personnes à nourrir, mogo tami soro mogo min bolo ka bolo fenun ta bolo, il ne peut nourrir que 5. Avec ça, mogo duru de bolo yere nga to duru o bolo ko ne tele abi o de bi wele ko fanda tawadu kuti ako jaga bi di ma fola ma ko de fanda wi ko fanda e joni mogo mi wata bolo wa mabane jama mi ma bolo ni mogo tanyo na bi sura bolo ale yere bi se ga min bolo ayre halala la o tutu mogo duru bonyongo ka ay wa to duru ngoni mi bolo de ami duni fo ani nyongon che ka wuli ta ko to atuma ko de fanda e ko jaga bi di olodew wi jaga dioro numéro 1 mbade odo nga jaga taro manga an nga jaga bi ta di sunguruba fawma ko ambi sunguruba na fe an nga jaga bi damura na kawma ko bra ambi adim sufe an nga jaga bi di awajiluma ani nyamakalo ma ku ya an fasada wi an tonu fo an nga jaga bi danga moru ma ku ye nashidia mbade Qur'ane jaga taro sheki min fo tawadulu binu lakale sisan fagibu ni donbo ni aruna rashidiye a fora ko fanda meni ko fanda mali be fanda ya hal president fanda mais a wala la ko fanda de moy mogo mi dorome taku wa mabane ni doni ma ku ngere o doni ni mogo tama bulu marala abise ka duru bolo nga to duru yo bolli bi ka bare ni mogo muga ma bulu marala muga ma bulu abise ka ma tamalo to tabolo o bi dumuni de dun ka wulite u fabali ka ala mineti o bi nugu de doni nga nugu kono doron ka jimi ka ala tanu ka o tigi de bi wele ko fantan ko jaga bi di o ma o ye jaga tayoro folo 2 aflana les orphelins ko miskino atwa de falato yatime koni en voyant il est appréciable qu'un pauvre ni aye ale koni tuya kafsa doni ni fandai mais il est très souffrant qu'un pauvre nga ika do toroba ka o ka duguni fandare te mogo mi fandayana o yatime mogo mi bantayana o falatoy woni ya ye madola ye tuku kanye ka yela nga geleba ka o te fandare ka tabu hami bala mi nga gele o kuma ko jaga biddi falato ma abdi yatime ma o jaga taro numéro 2 3 ko jaga biddi Mouassabana mima ou groupe Sabana mima, les personnes qui amènent le monde, Diaga Nabaouire, ce sont des personnes qui partent ramasser le monde à des villages et des villes et l'amener chez le prophète Mohammed. Si le prophète Mohammed a partagé le monde, il donne à ces mêmes personnes qui partent donner dans leur famille, qui méritent l'aumône. Ils ont les travailleurs de l'aumône et aussi méritent leur part à l'aumône.
mbadem ko kira sallallahu alaihi wasallam abi mogo minum la kata jaga mine kana dugula kablawla bugdawla dugubawla ko lu jaga mine na nunu ko kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam abi jaga di oluma ni jaga clara abi dodi oluma rema kuma ivamne ni jaga clara abi dodi oluma ni jaga clara abi dodi oluma minu mita jaga o mine kana sabu kira mi mogodo de ta islame do jana mo mumni zati o yala kabla ni sigidawla jaga botuma fe ka jaga mine mogo bulo kana kira yoro o kuma kira bi jaga clara comme akla tugo o ko muhammadu kumi dodi jaga mine no ma minu na ka kan fana ko nga minu na manga abulu fana don ati fendi uluma abu do be uluna kaka do be uluna manga o jaga barakalaw mbadum jaga dili sharti abidi jama kulum minu ma mbadum onanena no e kat onanena les gens qui n'ont pas voulu accepter l'unicité de Dieu et les prophéties de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, mais ils n'ont pas de pouvoir sur les musulmans. La loi dit de leur donner l'aumône. Peut-être qu'ils vont changer, peut-être qu'ils vont adhérer dans l'islam. Hadith al-Sharif. Allah kira go sallallahu alaihi wasallam comme tawadudu ba irana chugomina ako jaga bidi kulunani namima ko de ye kafiri minu mada alala umadala kirala me fanda undo uka toro ya tise islamiyama utuka sebuli islamiyuka utuka sebuli dine yeraka ko sharia ko ka jaga di uluma ko lala mungo so ukasiga da islamiyala uka do dine na uka da ala kula uka do islamiyala mbadin way jaga tayero nani nay niyen laje saw kana nga jaga bo lajew togo nyini jaga bonya nyini jaga yere jaga jama nyini jaga mori son jaga jeli son jaga buranzo jaga balma son jaga ay eka lajere ikanga jaga flere na ya soro ko nga jaga biddi ni ndiyoro nununa wallahi tama mi yere wele ko islame tama mi yere wele mu'mini zati jaga ni fola ulubita jahannama kono har cikatal o cendra sabu jaga kitaka gele we gele dai wasiratu ponala demaklube minu mi jigi jahannama kono siratu dala minu maso ga jaga bo ulubi jahannama kono minu nye jaga bo na boyoro manye atayoro manye ulubi jahannama kono ibi nyininga de jaga bo kula siratu ponala mbadum anga njadul yoro inani ko bade islamia konnana ni hakke bay islamia konnana hakke min ngulu kagele aya jandwala ni jaga bora boto la dum jamana geleya dugu geleya kabla geleya islamia ere kono geleya shomeria nte barla fendemu obi kele kabo islamia kono ni jaga bora aboto nina comme islamia ya boto men mimiri tigi kega sahaba badola no Umar we ibn Khattab wa ibn Yasir Umar ibn Khattab wa ibn Yasir Umar minye aywa yiri denye walma Umar minye Yasir denye comme Umar ya fafra ko Umar yi fafra Umar ko ale yiri tike la rabo ko Umar ibn Yasir kabola ko Umar ibn Khattab Umar minye yiri denye mi aw hakle jigi doni Umaru ye islamia jaka bo abo tugola aka kle kono je aka goyala tanke bi wele ko islamia ibi jaga imbo abo tugodela kabo ala kire ko qur'ana yere ko la ikra fi din ni dine ina ne force personne aka na mo jawya mi doni ko fe forcément ibi sharia o de bato o jawwe tange be ni dine ina
Umaru ye jaga ini mine amine chugula ka di addi chugula sanduru kera madne dutte mogote minga nga jaga mine fo jaga bita du gorona tellement abwa apo chugula mbadem nanye jaga bo abo chugula anga misru kono nanye jaga bo abo chugula anga du kono nanye jaga bo abo chugula anga kablo kono nanye jaga da jiro la wallahi barakero la dugu geleya jamana geleya kabla geleya obina ban hali siga fosu tala wallahi sigida geleya bi ban na vara botula wani jaga dira di chola kafri do be wallahi sebuye fagabula se korate warse sebuye ka dine demeni fagabula ni kenela sebuye dine demeni fagabula donina nga watuku na ye jaga duma addici wani na hina kama una do anga dine hine dine una do anga slame nyogo mine dine una do anga slame bunya dine una do anga slame nyogo kanu dine olu chama mina do slame alla siga fusta la kafara anga nga mbade woni jaga mabbu abbo chokola ni jaga mabbu abbo yorola ni jaga maddi adiyoro la wallahi lebu banga tabulu la kasro anyaro nodo ala ma blala akrama blala sahaba ma blala manmo ma blala anyaro de ya bla al madum tawadudu aljarati yen nyoro wala kusura ako jaga biddi mogoma minu islametuye udalende ala yerela udalin dala kira la sallallahu ta'ala wa sallam nga ugatore ya tise islame uma ugatore ya tise islame ma ko sharia la jaga biduma ko mungo so ka do islame la uka do nga islame nyogon deme dine uka do nga islame nyogon kanu dine uka do nga islame ye wole nyman don dine uka do nga islame te bezongone ni jugiya ni janvay wallahi ko be do islamia la ni odane anu onyume be on jogo de be ganga mogo banga dinana bi ne ko ne islamé ne keme ka kono dan sigi nyom musula e ko islamé e re keme ki sigi nyonge ka butiki dakari ko chien ni nga islamé o keme ka demuso geleya dobolo furula muso kele million ngele ko ke kala ambe do nga islamé kafiri mi ma do islamé la obidda on na chori ne on yaro ka jugu nanga dazawe nanga bingaluwe nanga galondigawe ka mogo faga ni islamia towe ko islamia olu be janime dion be kafri badu o islamia muyede muslimé jugu nyane ko fe ala dana ko fe ala kire dana ko fe ki clé ka sabati jugu ka abi fode ma ko islamia ka ko islamia nyi anga jamana ngono ya horoya kumiya dame kumiya ladriya kumiya wallahi yere don kumiya jogo kumiya o kera fashu bolison clé blona clé wallahi boli bisot mamina mo kuye dame tana nga la dikila du dame clara jogo clara ni ya fo ni ma fala bekaka an won ma fo jogo jugu nti boala kafrido halni misri binaka kafrido halni almamidido mbadum wiyankore ko wati min dira ama tawaddudu alijariyati jofem mo kan kelena mbade ko wati ubana amti nyina wa manyina anga toroboy no ya anga sheko baye asayidi Sheikh Sharif Usmani Madani Aidara chemin nana alaka dine deme nan ni naka na fule kaslamiya injo politika ondala ferema ondara la na ajoy anaka fote on tugura ko na joy anaka fote wallahi on zona na joy anaka fote moko kan ni tambwa na fe moko ka dogali matambwa na fe moko ka samboro tambwa na fe moko ka la goshili tambwa na fe sabu moko ka huha huma andala moko ka kluboma antugala anyere ya ye ayemi fo qur'anin hadisa wala anyi mini min kala anya ye chendo wa angere la anya ye o jogo ba ubala anya ye o hineba ubala
anya yewo dame ubala anya ya bora bilbilula akara bilbile ka tugu bilbilula abora dame tigula akara dame tigiye abora jogon mantigula akara jogon mantigiye o yandala o yantukwala mbade amma go tenyuna amma go be an kaburula anillah harala mbade ko wati min drama ubana hada assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh